An lajɛbaw ni ka dɔn an lamɛnbaw an ka foli ni tanunin bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Yusu i ka dɔn bi ye tarata ye. Kalo tile 27 juillet kalo san 2021. I san bɛɛ san bɛɛ. Ami. Fatigiya la. Ami. Batigiya la. Ami. San mana kɛmɛ bɔ an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ. Ami. San caman bi Ala bolo yarabi yama e ni ne ni lamɛnbaw ni filɛlibaw Ala k'a caman kɛ an ɲɛna. Ami. Sini kɛnɛya kɔnɔna na. Ami. Yusu i Tarawele. Marhaba. Moro jale filɛ n'i y'a di an b'a minɛ k'a bila n kun selimafɔ don. Iyo ne ti ko kɛ maa ɲɛna. E ma ko wa n ti ko kɛ maa ɲɛna dɛ n b'a kɛ dibila de. O kuma ni tilara i ka selimafɔ n b'a d'i ma. Layidu taara maaw ɲɛ kɔrɔ dɛ. Wallahi ni tilara n bɛ selimafɔ. Baara banna sa o. Tarawele. Nka i ka hakili lajigin dɛ. Hakili lajigin. N ye walayi kale. Ala ka ŋuna diya. Amin. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Amin amin amin. Ala ka yɛrɛ samɛ samɛ. Amin. Ala ka sija ni kɛnɛya di. Amin. Ala k'an sɔn k'an sɔbaa kɛ Ala ye. Amin ya Rabbi. Ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛn ye. Ya Rabbi yama. An bɛɛ jɛ n bɛ fɛn min na. N'o ye renouveau ye Ala ka sankɔrɔta d'a ma. Ya Rabbi yama. Ya Rabbi Ala ka sankɔrɔta di an ni renouveau ma. Amin. Min ye a maa ɲɛmaa minnu bɛ yen. Minnu ye maa gwankɛ ka hakili sɔrɔ. Awɔ. Ni ka nin yɔrɔ in sigi. An b'a f'u ye na n k'u fana sa n bɛ sabɛn. Min ye an ka ɲɛmaaw awɔ mi télé directeur. Awɔ. N'o ye Zakari Fɔnba ye. Fɔnba. K'a samɛ samɛ. A kulo b'i la. Mon pied n'est pas dangereux, mon main n'est pas dangereux. Voilà. N'o bɔra Moribo Sanɔgɔ. Awɔ. Directeur à radio. Awɔ. Mon pied n'est pas dangereux. Awɔ. Ma main n'est pas dangereux. Baara ɲɛna. O tuma n'o bɔra yen. Awɔ. Min ye indicateur de renouveau ye. Kosɛbɛ. N'o ye journal ye. Awɔ. Alu Ndaw. Mon pied c'est comme ça aussi. Danjuru. Voilà. Ani imprimerie. Awɔ. O ma ɲɛma. Madu Sogoba. Mon pied et mes mains ne sont pas dangereux. Ok, après la salutation. Voilà. Voilà. Margacɛ Ndaw. Ani Dara. N sen tɛ juru la, n bolo tɛ juru la. Baara e kɔni baara in kuncɛ yɔrɔ de man ɲa. E ka foli kuncɛ yɔrɔ e kɔni ka juru. E ma olu tɛ se ka fɛn di yan. N ka kuncɛ yɔrɔ de man ɲa. N ko olu tɛ se ka fɛn di yan. E y'a kuncɛ ni jɔ ye. Darakɛ. Baara banna o. A b'a fɔ ko tɔ ninnu bɛɛ k'a to yen k'ale b'a sara. I bi sabara kura sara. U bi tigɛ a nɔfɛ. I b'i si den tɔ kɛ a nɔfɛ. A ti sɔrɔ. Ko ni Tata y'i ye don ka bɔ la, n'o Tata y'i ɲininka ko mun kɛra. Ko Daraki fana k'a lajɛ ten sa. I ka juru de b'a la, k'a ye mun juru ta, ko selimafɔ juru. Ma Tata bɛ sɔrɔ ka. A lajɛ sa ko ka dɔ di. Ka dɔ di. A kɔni k'o filɛ o. Ala k'an kunnaja. Yusu i ka dɔn bi ye tarata ye n y'a fɔ. E ni ne i ka dɔn an bɛ kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ lamɛnbaw ni filɛlibaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Maa minnu bɛ yen n'u sɔgɔlen bɛ ka dɔn an na nin waati in na radio partenaires. An bɛ samiyɛ foli di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Radio Bɛnka Kɛrɛwanikaw fɛ yen. Radio Danbe fana bɛ yen an bɛ a lamɛnbaw fo ni k'u waleɲuman dɔn. Radio Danbe i ka dɔn min bɛ tali kɛ Dijeni na. Jija n'a ka cɛdenw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Radio yɛrɛ ko si san mara la. Bɛnkɛ Janginɛ k'a fɔ k'a sanbɛ sanbɛ. Ale kɔni ta ti bila ka suma dɛ. Janginɛni kɔni. E kana a fɔ Janjo masa Bɛnkɛ ni Janginɛni. N k'a fɔra n ka an bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ. O tɛ ale de bɛ yafa deli ne fɛ. O kan ka kɛ. Voilà. N'an bɔra yen i ka dɔn faso kanu a bɛ nin waati in na Welesebugu la. An bɛ Kolo Karimu n'a furumuso fo k'u sanbɛ sanbɛ nin waati in na. K'u fo k'u waleɲuman dɔn. N'an bɔra yen Radio Daka ale bɛ Maraka kungo a lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kɔnkɔkaw ka Adama ka a Dunbiya nin waati in na. A fana b'i k'a lamɛn nin waati in na i ka dɔn Maraka kungo. N'an bɔra yen Yusu Radio Danaya FM a bɛ Kɛɲɛba ko fɔ Bujalo n'a ka cɛdenw an b'u fɔ ka Kɛɲɛba bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen. Naro FM ale bɛ i ka dɔn ka fɔ Mamudu Mali ko fɔ an b'a ka a n'a ka cɛdenw fo ni k'u waleɲuman dɔn. An baramaw b'an sɔrɔ ka sababu kɛ ale ye. Yusu min bɛ tali kɛ nin waati in na. Tiɲɛjugu lamɛnbaw Jurakaw fɛ yen Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Jɔngaga FM Yelemani an bɛ foli ta k'u sɛgɛrɛ nin waati in na. N'an bɔra yen an bɛ foli ani tanunin ta ka ɲɛsin arajo i ka dɔn Dɔnba FM a bɛ Karanko fɔ an bɛ Zumana Keyita ani i ka dɔn Karanga bɛɛ lajɛlen k'u sanbɛ sanbɛ i ka dɔn 92 kunkan na nin waati in na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Yusu arajo ɲɛlɛnni bɛ Segu an bɛ a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen
fo danti fulma tomiya kaw fe radio u fana sɔgɔnbana ni waati na tomiya na lamini bɛɛ lajɛlen an bɛ u fo ka timinaja n'u ka wuli kajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la u sɔgɔn bɛ an na min bɛ tali kɛ i ka dɔ Renouveau FM a lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Bamakɔ n'a Tɛnkundugu la maa mun fana bi k'an lajɛ nin waati na bɔlɔlɔ sira kan Facebook Renouveau TV FM o sira kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati na Facebook sanfɛ Yusu Tarawele i ka dɔ Bayinidu Mantorosi t'a la ka kɛnɛ basi foyi t'a la k'a sa nɔgɔ min ye célibataire banna sa abana pewu a kun t'an bɛ buranzo sigi la awɔ a nan bɛ nin waati an nan bɛ o ma lajɔsi kun fɔlɔ don a kɔnɔ dɛ selimafo yanni an ka don n kɔrɔkɛ bɛ yen dɛ an ka fana samɛ Seydina Umar Keita an b'a samɛ l'enfant de Kita Kurudu fɔ n an kɔrɔkɛ bɛ se kuma la dɛ plaisir ka kɛnɛ kan plaisir ka mariage kɛnɛ kan awɔ télévision show la ani aramataba ye kuma ta dɛ wadada aramata o fɔlen kɔ min ye Ndawukɛ Fuseni Ndaw an n'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli ani tani ko lase Zɛrima a bɛ difu la Jamadugu Kɛfa ka taa se Kuyate Awa Keita ma i yɛrɛ facɛ bɛ yen dɛ Zekɔrɔba Petini Ze lajɔsi kɔrɔfɔ b'i bolo Yusu éducateur du Renouveau ale kuma na a ko maa min tun bɛ fɛ i ka dɔn ka jamanakuntigi n'o bɛ farancɛ fanga maa ɲɛmaa ko fɔ ko a bɔnɛ ani na i ka dɔn seli don n'o bɛ seliba ko fɔ a Yusu k'a tanyana a tanyani min kɔni kɛra i ka dɔn fasigɛbaa ko jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ i ka dɔn ka fɔ CNDS ko fɔ Yusu k'olu kɔni y'a jira ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ ka dayɛlɛ a ko da la min gulonnen tɛ foyi la u ka se ka baaraw kɛ lafiya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye kibaruya kɔni bɔra ka bi karido n'o bɛ kalo tile 24 ko fɔ juillet kalo san 2021 min bɛ tali kɛ anw ka gouvernement na olu de kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ka fɔ maa min bɛ fɛ ka dankari kɛ ka dɔ Asimi Goyita la Yusu ko a kɔni k'a tanyana nka kuma kɔni calen bɛ bibi na a bɛɛ baroda caman na dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko siga bɛ kuma in kɔni na nka jɛkulu min bɛ n'o b'i wele ko Commission nationale des droits de l'homme CNDH Yusu olu kɔni ko a sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ Fasirikɛ b'a ko Agibu Buare Fasirikɛ b'a ko n'i ye jateminɛ kɛ kibaruya kɔni dira kabini karido laseli dɔ senfɛ k'a jira k'a fɔ maa min tun bɛ fɛ ka nin baara in kɔni sigi sen kan n'o ye ka jamanakuntigi Asimi Goyita k'a bɔnɛ a nin na Yusu i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔni dayana nka a tanyana cogo di Yusu ɲininkali kɔni bɛ a ko dibidibilen bɛ nin waati in na min ye anw ka i ka dɔn jamana faamaw ye olu kɔni ye kuma kɔni kɛ ni ka laseliw kɔni kɛ a ko da la laseli kuncɛtɔ k'u ye kuma jumɛn fɔ ko nin tɛna foyi bɔ Sedeni sɔngɔ la bari sabula ko sɛgɛsɛgɛli k'a bɛna to senna a ko kɔni da la nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ min kuma kɔni bɛ senna sɛgɛsɛgɛliw kɔni fɔra ani i k'a dɔn maa min kun minɛna a ko kɔni da la Yusu ko a fari kun t'a a cogo la a ɲɛmɔ bari sabula i k'a dɔn bana kɔni kun o kɔni wulila ka se hakɛ la ko kɔni kun kɛ bɛ sababu ye ka jɔrɔna ko kɔni nati fan caman fɛ Fasirikɛ b'a ko kɔni kelen kɔ u y'a salo o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa n'a ye Labitani n'o bɛ i k'a dɔn Gabriel Touré ko fɔ ni ka sɔrɔ k'a ta tuguni ka na n'a ye Pongé o yɔrɔ kɔni na bananda kɔni kɛra sababu ye ni ka a fa Yusu k'a kɔni tanyana nin cogo in kɔni na Fasirikɛba ale kɔni y'a jira k'a fɔ Commission nationale des droits de l'homme CNDH Yusu olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ koyi k'a tanyana k'a to i ka dɔn kaso la il s'agit là d'une mort en détention a banna o ye jumɛn ye ko a minɛna k'a to a tanyana k'a to bolo la Fasirikɛba ye nin fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kan ka dayɛlɛ fana o ko kɔni da la a kɛra cogo di yalima i ka dɔn mun y'a sɔrɔ a ko donna cogo di a bɔra cogo di Yusu k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ko bari sabula n'i y'an ka kasobon dɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ Yusu dagafa dan ye a ta ye kasodenw kɔni ton dɔɔni bɛ ɲɔgɔn kan ko y'a damana i ka dɔn ko ye ko min n'a cɛ man ɲi k'a fara o ko kan ko min ye ka dɔn kasoden dɔw bɛ yen n'olu kɔni minɛna ka datugu Yusu wale dɔw kɔni bɛ ta k'olu kɔni sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ k'u ka hakɛ ka aburuja dɔw yɛrɛ bɛ i ka dɔn wale wɛrɛw kɛ Agibu Buare ale da sera nin ko in kɔni ma il y a des traitements inhumains et dégradants pour ne pas parler des tortures au niveau de certains centres de détention précise Agibu Buare ko u y'a minɛ kojuguya ani ka dɔn waleya dɔw taara k'a sɛgɛrɛ min bɛ maa degu i farikolo la ko kaso dɔw la kaso dɔw la minɛ kojuguya
ani ka wale dɔ ta min bɛ maa yɛrɛ ka adamadenya lajafu ko wale dɔ b'i ta ka kasoden dɔw sɛgɛrɛ k'u to kaso la Yusu k'an bɛ don min na i ko min bɛ yen nin ko in kɔni a ka tanyali min tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita bɔnɛ a nin na k'a ka tanyani i k'a dɔn ko dibidibi b'a a ko kɔni dala dɛ ko fo ka ko in kɔni jɛya olu ka laɲini ye jumɛn ye ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛsɛ ko hali an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa min n'ale tun bɛ fɛ ka Asimi bɔnɛ a nin na k'a bugunatigɛ dɔn dɛ jɔn de tun y'a ka sɔrɔnadonba ye k'o fana dɔn dɛ n'a bɛ a ka avocat ko fɔ a kun minɛnen bɛ ka lasago yɔrɔ jumɛn o ye kaso jumɛn ye Yusu k'o fana dɔn dɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ kibaruya dɔw kɔni sɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko sécurité d'État k'a b'i n'a fɔ a tun bɛ olu maaw kɔni ka i k'a dɔn bila kɔni na dɔgɔkun tɛmɛnlen ko kibaruya wɛrɛ bɔra a ko kɔni da la min kɔni b'a jira k'a fɔ ni maa caman tun y'a fɔ a b'i n'a fɔ banbati maa dɔ don k'o fana tɛ nin ko in bɛ ka taa cogo min na a kɔni minɛna ni k'a lasago ko maaninfin dun mana laminɛ k'a lasago k'a tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ lɛrɛ 72 kan k'o kɔni ye a dan ye ko ni dɔ wɛrɛ bɔra o ko kɔrɔ dɔrɔn k'o y'i k'a dɔn damatɛmɛ dan ye fasikɛbaa ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka fɛsɛ a ɲɛmɔ k'o ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ walasa ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn k'a sidɔn a sara kun jumɛn na mun y'a fa koloni b'u ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ko b'a kɔrɔ wa dan dɛmɛ don wa dagafara don wa a ko kɛra cogo di min ye ka dɔn a Buware n'a ka cɛdenw ye olu kɔni ye nin kibaruya kɔni cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin ko in kan ka sidɔn fasodenw ka se ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kalamɔ fɛn min kɛra nin ko in kɛbaa ye walima maa min kɛra nin ko in kɛbaa ye a tilamaa ka se k'a dɔn a ɲɛ kɔni mɔ ko sɛgɛsɛgɛli kan ka dayɛlɛ CNDS kɔni ko sɛgɛsɛgɛli de ka dayɛlɛ a ko dala ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ maa min kɛra sababu ye maa min bɛna kɛ sababu ye ni ka Asimi Goyita bɔnɛ a nin na n'a minɛna i k'a dɔn ni k'a fɔsɔ n'a tilara k'a sa k'a sara cogo di fo ka ɲɛdɔn dɛ ade indicateur de nouveau la chose me min fi na Abugibu Buware a b'a place la nin ye koyi kabini bada ati tiɲɛ dogo maa la dɛ wa min ye sariya ye a bɛ t'o sira de kan wa sariya kan ka baara kɔnɔ min kan ka kɛ Abugibu Buware a tɛ siran k'o fɔ dɛ ayiwa Ala k'an kunna diya Ala k'a to a ko ɲɛ ka dɔn n'o tɛ CNDH kɔni wulilen an b'a maa ɲɛma Abugibu Buware fo an b'a fo Lajosi min ye républicain an b'ale ta Asimi Goyita maa min tun b'a fɛ ka dangari a la min ye aw ka dɔn a tigilama kɔni a sara maa t'a dɔn a sara cogo min na min ye Asimi Goyita ye i b'ale dɔn wa min ye aw ka dɔn transition maa ɲɛmaa don Asimi Goyita min ye nin cɛ in kɔni tun b'a fɛ ka dangari a la yɔrɔ jumɛn don dɛ min ye alisilamaw bɛ fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ min na don belebele min na n'o ye Soliba do ye a kɛra an ka misiriba la o min filɛ nin sa min ye cɛ in kɔni ye aw k'a dɔn a kɛlen ka nin sa k'a bɛ muru ta min ka aw k'a dɔn président kɔni aw k'a dɔn k'o fa ni muru ye min ye Ala nan'a kɛ min ye u sera k'a minɛ k'a fɔsɔn o min kɛra sa min ye nin maa kofɔlen ye a fɔsɔnnen b'u bolo u kɔni tɛmɛna n'a ye maa t'a dɔn a tun bɛ yɔrɔ min na min ye aw k'a dɔn an bɛ min mɛn kɔsa in na o ye k'a fɔ ko nin cɛ in kɔni k'a ntanyana o ntanyana min kɛra sa min ye i k'a dɔn aw gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye an taa ni sira fɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen na kɛ n'o autopsie ye o ti dɔwɛrɛ ye aw k'a dɔn k'a su k'a bɛɛ dala salo k'a dɔn k'a fɔ fɛn kelen min n'o kɛra sata ye o min filɛ nin min ye aw k'a dɔn gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ o waleya o bi kɔni bi kɛ nka min ye aw k'a dɔn nin maa kofɔlen a ka a ka minɛni don k'a y'i fili jamana ɲɛmaa de kan o sigilen Ala ka soba kɔnɔ misiriba kɔnɔ a y'i fili o kan ko fɔ a ka dangari o la o kɛra anw ka faaba misiriba in kɔnɔ min ye aw ka dɔn a kɛra seliba don nka min ye Mali maa ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ka sali min filɛ nin ko a tɛna fɛn bɔ sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na min ye aw ka dɔn sɔmin kɛra k'a fɔ ko maa caman bɛ yen minnu bɛ nin kɔfɛ car plusieurs personnes seraient en effet impliquées dans cette tentative d'assassinat. Maa caman olu a bɛ n'a fɔ olu sen bɛ olu sen bɛ nin ko in ni bɛnbɛn na nin b'a fɛ ka faali min kɛ a kelen tɛ k'a bɛ n'a fɔ k'a kelen tɛ dɛ a banna Lajosi n bɛ min fɔ malidenw ye o ye jumɛn ye
ale k'a fɔ ko a ka k'a fɛn o fɛn ye sa présidence ye institution de la première institution ni ko y'o sɔrɔ an kana o kɛ ko den ye k'a fɔ président n'a ka jama fana ɲɛna Asimu tɛ koyi Mali de don ni institution sugu k'a fɔ ko dankari bɛ ko ɲɛmaa la k'o bi palaka bila i n'a fɔ a ka argatu tɔ ou bien k'a kɛ jɔngun na taa ɲɔgɔnna ye kana ko ɲafara o tɛ dɛ a k'a dayɛlɛ n'i y'a ɲafara o de y'an se nin bɛɛ ma o tɛ maa fɔlɔ min minɛna ka jotigi jo ka jalaki maa fɔlɔ min minɛna jɔngun na bɔgɔli la n'u kun y'o ko kɛ cogo wɛrɛ la nin kun tɛ kɛ o ye tiɲɛ koyi o ye tiɲɛ o k'i bɔ yen Malidenw bɛ k'a ko kɛ i n'a fɔ ko barabɔ ko nin tɛ tiɲɛ dɛ nin ko labɛnna a labɛnna a ma labɛn a kɔni an k'a kɛ a tun b'a fɛ ka dankari an ka jamana ɲɛmaa la min ye Asimi ko tɛ bilen Mali jamana ko de don Mali jamana ɲɛmaa ko ka sɛgɛsɛgɛ a ka sɛgɛsɛgɛ an ma ɲinɛ an ka kiiritigilamaw fɛ u kana bila sira la dɛ n da n'o dɔrɔn ma dɛ ma outrage o ma ni sira kɛ dɛ n k'u k'a ko sɛgɛsɛgɛ voilà Ala k'an kunna diya républicain ani sama ka bɔ ale kɔrɔ Antoine ka émission ye Antoine jɔrɔ bɛ ne la koyi sariya émission Antoine jɔrɔ bɛ ne koyi i da talen paragraphe tigɛ u dalen jɔ an kan ko outrage au magistrat magistrat yɛrɛ de tɛ kɛ kɛnɛ kan kununko u ye maa caman bɔ fila u bɛ kuma dɔ sara Antoine na kiiri tigilamɔgɔw ka kolonko Antoine b'a fɔ a faamuya ko in ma nɔgɔ a fana bɛ siran outrage au magistrat Ala k'a kunna diya républicain ani sama ka bɔ ale kɔnɔ indicateur jɔrɔni fɔ Youssou ale kumana Bandaw ale ni Mokhtar Wane ale bi k'olu kɔni bɛ kɔlɔsili minɛ kɔnɔ u ka surunadonba n'ale tun bɛ pare n'o bɛɛ ka dɔn maître Mamadu Ismail Konate ko fɔ ale kɔni nana k'a bɛ fɛ k'i ɲɛ da a ka client kan a ko marifatigiw y'a bali dɛ u y'a bali a k'i jija dɔɔni a bɛ taa o mais wala dɔɔni do a kana kɛ ni dusu ye avocat jamana kɔrɔ ko politique mana don ko dɔw la ko dɔw bɛ taa ko dɔw fɛn dɔ bɛ kɛ fɛn dɔ fɛ a kana dimini a kana lajɛ ji ɲɛma yɔrɔ na wallahi ale yɛrɛ ma kɛ ministre ya min ye ale tun ye ministre kiri ministre kun don waati b'i ka waati a bɔr'o la Fatirikɛba ko furancɛ fanga maa ɲɛma kɔrɔ a n'a ka premier ministre kɔrɔ n'o bɛɛ ka dɔn Bandaw ale ni Mokhtar Wane ko fɔ Youssou k'olu wakili don joona o ye maître Mahamadu Ismail Konate o ka se k'u lafasa min bɛ tali kɛ u bɛ degun min na bi walasa u ka se ka bila u ka taa ka se k'u baaraw kɔni kɛ n'o danaya kɔni dara i ka dɔn maître Mahamadu Ismail Konate kɔni kan Youssou ale fana wuli ka jɔ kɔni barika bonya ka na walasa a baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ni hakili b'a la kalo dɔ tile 24 mais kalo san 2021 fanga a jasora i k'a dɔn ka fɔ finitigiw fɛ kalo 9 i k'a dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ Bandaw a n'a ka premier ministre Youssou a ma mɛn koyi olu fana i k'a dɔn ka fɔ u y'olu dɛndɛn dɛ n'u k'u bolo kɔni bɔ ca la ka taa n'u ye Kati yanfan fɛ Youssou an bɛ don min komi bi u kɔni bɔra jamana ɲɛmaayaw la min bɛ tali kɛ u ka baaraw fana u bɔra u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nka u bilalen bɛ kɔlɔsili minɛ kɔni kɔnɔna na finitigiw kɔni b'u o dalasanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna o kɔni kɛn bɛ sababu ye bi maaba fila ninnu olu kɔni tɛ ka se ka o degun kɔni kun Youssou o de kama kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni k'u wasa don i k'a dɔn maître Mahamadu Ismail Konate la ale ka se ka wulikajɔ kɛ u ka se ka fiɲɛ bɔ naani sɔrɔ cogo min na o senfɛ maître Mahamadu Ismail Konate Youssou k'a ye bataki kɔni ci min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta ma a ka se ka fɛɛrɛw kɛ ninnu bɛ se k'a bila cogo min na n'o bɛ an ka jamana furancɛ fanga ma ɲɛma kɔrɔ ko fɔ Bandaw ale ni Mokhtar Wane Youssou n'a ma ya k'a fɔ a y'u bolo bɔ i k'a dɔn ca kɔnɔna ka ban u ka se ka taa ka segin kɛ lafiya kɔnɔ a fana ko o baaraw kɔni di u ma maître Konate ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka baaraw ale ka laɲini ma se ka sabati ale tɛna taa bila i k'a dɔn misirida la ko Ala ka jaabi koyi k'a n'a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ni nka i k'a dɔn kiribon dɔ sɛgɛrɛ n'o bɛ CEDEAO kiribo kɔni ko fɔ olu ka se ka laɲini kɔni kɛ walasa
walasa ninnu bɛ se ka bila cogo min na sariya fana de bɛ adamaden minɛli kɔnɔna na ni adamaden minɛna ka waati kɔni kɛ Yusu fɛn min kan ka kɛ ani laɲini mun kan ka kɛ o fana kan ka d'a ma o fana y'a ka hakɛ de Yusu n'an taara nin cogo in na ko kɔni man ɲi a ko kɔni dala o sen fɛ a kɔni bɔra ka tweet kɔni kɛ ni ka laseli kɛ a kɛra tɛnɛn don kalo tile 26 n'o kun ye kunungo ye o sen fɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale tun bɛ fɛ ka taa a ɲɛ da a ka client kan ko marifatigiw ye i ka dɔn ale bali o la dɛ ni marifatigi fana bɛ da yɔrɔ min na tulonkɛ yɔrɔ tɛ o dans un tweet e tɛna tɛmɛ ka don cogo dɔ la avocat hier lundi 26 il a dénoncé que des hommes armés l'empêche de voir l'ancien président et l'ancien premier ministre de la transition. Mais e b'a sɔrɔ ci ma di olu ma kɛ ko mɔgɔ kana don ko mɔgɔ tɛ d'u kan. Non mais avocat fana ye mɔgɔ dɔ ye ko mɔgɔ kana d'u kan. Avocat ye mɔgɔ dɔ ye. Détenu ni avocat kan ka dɛ. Ayi ne tɛ détenu ne bɛ résidence surveillée de la. Ni sugu français nangarabaya kan ka ca ni bila ni sago le mɛ ni sago le k'i la sago yɔrɔ dɔ la ani k'i la kɔlɔsi o prisonnier c'est priver quelqu'un de sa liberté bon hali ni bɛ résidence surveillée la i privé don i ka liberté la bon ni i ye détenu i privé don i ka liberté la i bɛ kaso kɔnɔ mais i bɛ kaso min kɔnɔ dɛ o de résidence surveillée a bɛɛ iti sagona yɔrɔ la a to ka nangaraba ka iti yɛrɛ sagola de wa a justice yɛrɛ kuma na wo misɛn na a considérant que ani article 10 que n'u y'a ɲɛfɔ ye i bɛ boli o Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ka soronnadonba ye maître Konate ale kɔni bɔra ka laseliw kɛ k'a tun bɛ fɛ ka t'i ɲɛ da i k'a dɔn k'a fɔ a ka client kan n'o bɛɛ tali kɛ a bɛ ka maa mun lafasa jamanakuntigi kɔrɔ Bandaw ale ni k'a dɔn Moktar Wan nka ko marifatigiw kɔni y'a bali o wale kɔni na o kɔni y'a jira k'a fɔ o ko min taara k'ale kɔni sɛgɛrɛ ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye bi min n'ale se ko o kɔni kun ko maa tɛ se ka jeni ye cogo si la Yusu adamadenya n'a hakɛw don a kan ka tɔbɔtɔ o kan n'a fɛɛrɛ kɛ ka taa a ko kɔni da i k'a dɔn avocat bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ n'o bɛ Mali avocat bɛɛ lajɛlen kofɔ kɛrɛnkɛrɛnya la o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔna na walasa nin ko in ka se ka fɛsɛfɛsɛ nka yan'o kɔni cɛ a Yusu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɔni o kiiribo kɔni ko n'a fɛɛrɛ kɛ ni ka ale sɛgɛrɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw bɛ ka min ta ni ka Badaw kɔni sɛgɛrɛ ani a i k'a dɔn Moktar Wan n'u bɛ k'olu bali i k'a dɔn u lajɛ a ka se k'u ye walasa k'a ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a de ye nin y'a ka fasiri ye nin ko in hali Badaw kun ka to a ka foro la u taara ta samiya ɲɛkɔrɔ ka na a bila ɲɛmɔgɔ la samiya tɛmɛna samiya daminɛlen samiya kura wɛrɛ foro ɲakuma yɛrɛ de u nana ta foro yɛrɛ baara kuma u y'a ta ka bɔ a place la u k'a to a ka taa a ka foro la voilà non a hinɛ bon Lajos ala k'a ŋunaja ala ka sɔn ɲuman na éducateur juru fo awɔ amina a bɛ kɛ cogo di gendarme o ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na min ye anw ka wolomasiri tabaw don min ye anw ka lafiya ka suna ala ni gendarme n'olu ye nisɔndiya sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya u fɛ min ye k'a dɔn société maa min bɛ yen n'o u ka mutualité o ye gendarme bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sara fɛn min na n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan min ye aw ka dɔn u ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Sokoromaba ani BMSA olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma juillet kalo tile 23 san 2021 min ye aw ka dɔn so 200 ani so 50 n'o ye aw ka dɔn logements sociaux ye o ye o na kɛ gendarme ka ATT bugu ye wa min ye a bɛ kɛ type F3 type F4 min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye hectare 10 a bɛ jɔ de kɔnɔna na min ye nin société min filɛ nin n'o ye Sopromaki n'o ye agence immobilière dɔ ye min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn BMSA ale kɔni bɛ taa miliyari 6 a n'a kunkanfɛ o de bɛ don nin na wa dɔw bɛ waati min dir'u ma o ye kalo 10
an ni so kɛmɛ fila ani bi duuru o ka jɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ministère de sécurité de la protection civile o maa ɲɛma min bɛ yen ko aw ministre min bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o ye colonel major Dawuda Ali Mohamedon ko ale tun b'a kɛnɛ kan min ye nin projet yɛrɛ n'o ye nin baara in ye a bonya kojugu kosɔn maa min bɛ yen i k'a dɔn n'o ye gendarme ye o ye colonel Alpha Yaya Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye suprême kɛ SI k'i ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i k'a dɔn waati min fɔra ka di a bɛ k'a dɔn gendarme ma nin so bɛna jɔ u ye sa kɛ kan sebe o ye n ka maa ye koyi Firidugu ka teriya Ali Jasa n ka cɛ o ye n ka maa ye dɛ Firidugu ka teriya i t'i yɛrɛ tasɔn n yɛrɛ denkɛ o ye gendarme Bakari Tarawele Bakɔrɔba ale bɛ Tombouctou Élysée Daw fana y'an den o Élysée y'an den ka su ko fo ka dugu jɛ an den don e ko cogo di wa mais ni den kɛra finitigi i bɛ siran ye wa Ala ka ŋuna Ami reporter awɔ an ni sama ka bɔ ale kɔnɔ i tɛ nin dabila ko a kana fɔ ko u kɔni nin minɛ ko outrage au gendarme dɛ a ma kɛ ɲɛna Tabari Fasiri an bɛ taa sugu la fɔlɔ ni ka na an labɛn ko kura kun a banna arajo wa i ka dɔn tomiyakaw fɛ yen Yusu k'u sɔgɔlen b'an na nin waati in na an b'a ma ɲɛma fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na min bɛ tali kɛ Fode Mamadu Konate la maire délégué do nin waati in na an b'a fo a bɛ i ka dɔn ka fɔ a ka miiri la nin waati in na Jelibugu la a bɛ k'an lajɛ an bɛ foli ni ta ka ɲɛsin a mɔ ka tanti Jaba fo nin waati in na Madame Sall a bɛ Zerni na Lajo si an bɛ den n'an ka don fadiri kɔnɔ ka kan ko de b'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba bɛ yen k'a ka dugawu k'an ye an bɛ ɲa min ye Waraɲang ani Labalɲang ani k'a dɔn Amaɲang olu ka cɛkɔrɔba don Lajo sa a bɛ an lamɛn sanga ani waati kɛrɛnkɛrɛnnen la gafe k'a ka dugawu k'an ye o diyara n ye Yusu min ye indicateur du renouveau ye ale kumana an ka taa Moptikaw fɛ yen dɛ min ye k'a dɔn nin ye jɛkulu kura ye Nouvel Espoir pour le Mali ani mouvement kura ye Yusu min bɛ tali kɛ sali belebele la Moptikaw fɛ Sori Bamba Yusu kalo tile 13 min ye k'a dɔn tarata donyankun don juillet kalo san 2021 min ye nin i ka dɔn jɛkulu kura in ye ale kɔni baara nundo baaraw sigira singa min ye un mouvement Nouvel Espoir pour le Mali a ma ɲɛma Fatumata Tenna bi wele ko tɛnɛ sɛnbara Yusu député kɔrɔ do CNT ma do Yusu masakɛba ko min ye nin jɛkulu kura ye dɔwɛrɛ tɛ Mali kura bɛ se ka jɔ ni sira fɛn fɛn ye bɛn ani keleya sira ka sigiɲɔgɔnya ɲuman a bɛ bila o minɛ de kɔnɔna na Yusu a ko n'i ye jateminɛ kɛ bibi na camancɛ bolo kɔni fɛ b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna na Yusu lakanabaliya o ɲɔɲalen kɔni don baloko dɛsɛ fana bɛ fan caman fɛ min ye ka dɔn Mopti marabolo kɔnɔna na o de kama mouvement Nouvel Espoir olu kɔni ka hakilina ye jumɛn ye ka se ka i ka dɔn u gili don fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ka se k'u ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ni ka gɛlɛya kɔni min b'u ka se ka fura ɲini a ko kɔni dala min ye Fatumata Tɛnɛ Sɛnbara ye ale min ye ka dɔn nin mouvement yɛrɛ ma ɲɛma ye a ka laɲini ti dɔwɛrɛ koyi dɛmɛ bɛ se ka di maaw ma cogo min na ni ka se k'u lafiya sigiɲɔgɔnya ɲumanw ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bila o minɛ kɔnɔ Mali kura ka se ka ɲini anw ka jamana kɔnɔna na fasoden bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali bɛ se ka jɔ cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na a ko k'a bɛ wele kɔni fili fasoden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na bonya kɔnɔna na i n'a fɔ an tun bɛ cogo min na kabini fɔlɔ la Yusu an ka se k'o baaraw sigi senga coordinateur régional Ba Lamini Konate a Yusu a wasalen b'a kɛnɛ kɔnɔ a ye kɛnɛ ta a ye kuma ta a ye Moptikaw fo ni k'u waleɲuman dɔn a ko min ye ka dɔn nin jɛkulu in kɔni ye nin kɔni de bɛna i ka dɔn maaw kɔni ɲɛji kɔni jɛw ni nka i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ waleya min n'o bɛ maaw dala ka se ko i k'a dɔn k'a fɔ o bɔ maaw dala Yusu a ko k'u ye hakilijagabɔ de baaraw sigi senga walasa i k'a dɔn k'u sigi k'u miiri u bɛ se ka fɛn min kɛ i ka dɔn faso in kɔni ye nka min ye nin ko in kɔni ye Yusu bɛɛ lajɛlen k'i fara ɲɔgɔn kan ni ka tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka se ka jamana bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔ ko y'olu haju ye o tɛnɛ n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Fatumata Sɛnbara ko fɔ Fatumata
Aminata Etene Sembara Yusu ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ furancɛ fanga kɔni ye dɛ fo ka se a dan na Yusu Malikura bɛ se ka baara ni fɛn ye u b'u yɛrɛ di o baaraw kɔnɔna walasa i ka dɔ laɲiniw ka se ka sabati a ye maaw fo ni k'u waleɲuman dɔn maa mun bɔra ni ka na i ka dɔn nin kɛnɛ in kɔnɔ a kɛra i ka dɔn députéw ye o a kɛra i ka dɔn maire ye o a kɛra ladalamaw ye o finitigilakaw n'u bɛ lakana tigilamaw ko fɔ olu mun kun bɛ i ka dɔn k'a fɔ sali belebele in kɔnɔ sori banba kɔnɔna na Mopti Yusu tɛnɛ wasalenba a y'u fo ni k'u waleɲuman dɔn a ko a ti dan nin dɔrɔn ma koyi o donna nataw la min ye nin jɛkulu kura in ye n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ mouvement un nouvel espoir pour le Mali Yusu k'u bɛna taa a gili don jamana fanda ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa Malikura ka se ka jɔ bonya ni karama kɔnɔna na nka k'a ti ta f'an tigɛ di ɲɔgɔn ma fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Maliko ale kadara kɔnɔna na ani sigiɲɔgɔnya ɲuman Usman Sagara an y'a salo ka bɔ i ka dɔn indicateur zero niveau kɔnɔ Usman Sagara ni ale ka fazeri bila radio to an ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa ka kɛ baarakɛla i ka kɛ ladiri ye ni danaya bi kan sa min ye an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a ko la confiance la première richesse de l'homme danaya i ka dɔn a bɛ fɛn caman lase maa ma o kɛra anw ka secrétaire général UNTM Yakuba Katle i ka dɔn awɔ min ye conseil économique social et culturel Yakuba Katle a ma ɲɛmaya o dira ale ma san 5 a n'o kɛ aw ka dɔn min ye docteur Bulkasum Aidara ale de kɔni bɛ nin ɲɛmaya la nka bi n'a ka bi i ka dɔn ɲɛma ye aw ka dɔn k'a y'a tɔmɔso da la wa ayi aw ka dɔn baara kɛlen ani a ka timinanja a n'a ka wulikajɔ fasoko la k'o de ye nin zaa ma koyi lajɔsi ye aw ka dɔn min ye conseil économique social et culturel nin min filɛ nin yɔrɔ ye aw ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ min n'a bɛ tali kɛ jamana aw ka dɔn jamana tɛ taa kɔ cogo ci la yɔrɔba ye maa ka kɛ to murani bɛ fa bɛɛ fɛ sisan dɛ Yakuba Katle kalafili kɛlen min ye maa 56 la maa 54 olu kɔni y'u ka kalafili a ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ale bɔlen kɔ ye Sanusi Dafe min ye aw ka dɔn chambre des mines u ye ale sugandira ni ka ale kɛ aw ka dɔn deuxième secrétaire ye aw ka dɔn bureau kura in na o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Jalo Botsen aw assemblée permanente de chambre d'agriculture ale ni aw ka dɔn Ousmane Traoré n kɔrɔkɛ Ousmane kelen wa n kɔrɔkɛ kɛ kɔrɔkɛ ka n kɔrɔkɛ de o do dɛ cɛdo o do kɛ Ousmane de wa Ousmane de wa awɔ ko cogo de section recherche a bana douane na baara ka ɲi ko cogo di o bɛ se ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ sisan cogo di bɛ se ka ne tigɛ ka ne bila kɛrɛfɛ cogo puisque o kɛra cogo di Ousmane Traoré min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa min don ale jɔyɔrɔ bonyana min ye aw ka dɔn INTM ani taa ni ka segin ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ko maa min don i ka dɔn a ti kɔ don ko nɔgɔlen na dɛ a ka wulikajɔ ka bon sanga ani waati wa Ousmane ye maa min ye n'a n'i jɛra wa a bɛ jɛ ladiriya kan a bɛ kuncɛ o kan nka n'i ko k'i bɛ taa sira wɛrɛ de fɛ sa a ti sɔn dɛ wa a b'a ta f'i ɲɛna hali n'i kɛra jinɛ Ousmane b'a ka tiɲɛ f'i ɲɛna baara ka ɲi Lajosi ale kɛra awa min ye deuxième secrétaire ye min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye nin conseil économique social et culturel ko jamana in kɔnɔ i ka dɔn a yɔrɔ in a dɔnnen tɛ kosɛbɛ nka min ye Yakuba Katle k'ale ka wulikajɔ ani a tɛmɛna sira minnu fɛ a n'a ye jɔyɔrɔ minnu fa a n'a ye baara minnu kɛ k'o bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin a kan ka baara min kɛ a bɛ tɛmɛ n'o baara ye min ye aw ka dɔn conseil économique social et culturel Yakuba Katle yɛrɛ aw ka dɔn min ye Bulkasum Aidara ale ka waati la vice président kun don koyi min ye Yakuba Katle k'a yɛrɛ aw ka dɔn commission ad hoc min bɛ yen min ye aw ka dɔn u bɛ donkansigi minnu kɛ o ko ninnu ale y'o caman ɲɛmaya kɛ wa a dɔnfɛn yɔrɔ in ye Yakuba Katle i ka dɔn awa min ye kabini san 1965 min ye aw ka dɔn Yakuba Katle k'a dɔn k'a bangen'o la dɛ diplôme d'études approfondi a ye kalanbaw kɛ min ye droit public 2010-2011 maîtrise en droit public option interne la faculté des sciences juridiques et politiques
Rema Ogere. Les histoires archéologiques de Flash là. Il est calme. Écoute, je vous dis. Il a dit de mon fou. Avec ce que vous dites. Lajos, l'autre sabra gaboy, 2006-2007, mini avocado, yoga catlé douanier, mini 96-97, mini brevet technicien, deuxième partie, spécialisé douane. Kado awami yoga katle atamano sira bela jelefe brevet technicien mi kado aka waliji fale no spécialité administration finance no tebra ka boy bi kado ay kapusoro mi kado spécialité aide comptable et employé de banque ayo kado anonoko o diplôme manasoro waliji fale do Lajosi, au moment où mi avocado yoguwa katle, kado na douane cabinet janvier 1988, mi ayuliga jo chamange, mi avocado aye Mali fabela jelike 2011, foga se bima, mi avocado abe bureau de pétrole la, mi avocado douane, en 2013 foga se bima, mi avocado Sentad, UNTM, mi umba nyemado, yoguwa katle, avocado yoro mi nadi dirama no e avocado conseil économique et social sanduru ikado akabara minye kwa anyamba la kafo yo wakatle akabara minye ano dira malidewna barakay meme département ministériel flane du conseil nous flane fait yoro siteka yoro fo mami ma nyama la le de ba kay barakay ay abeko mi jikka jibril tangara to ministère de développement social la oui tangara ale bon yoro wa makute il a des clients kabina bora développement social ministère de développement social mota dom mais jibril tangara tale aya yoro wuli ka jo atite ka wati wallahi obo yakata ka ala ka nguna ja ala ka so mana abana ali bokiande okiyambe kado ale ni jigana maja o yanga duguye daro sangare nale ka fasire anya bo indépendant ikado yentem nay aya jabate be de ama foni watina ikado section financier ambe ya foka wala nyumondo yusu indépendant ale pmana akomi nye kado ka foka mele mi ni akoni ni marfada ko ngara asatai ni marfada shara Allah nabe Abdoulaye Keita ko fona bi wele ko cham o yusu ko tige ko ni ndara police la kama worobo nyongo ka procureur mbe kado sigida nani na ale fe akomi nye kado ka fo Abdoulaye Keita na be wele ko cham ale karga beni marfa ko ndashira la ni atayana yusu akungo kibara ko njara fanja mangoni fe ni nye sigida de nye oluko mbora kunu ngo ningu kadusu makasa ninga ajira ka keni jere bado sigiliye singa lafia bugu yusu fatrike bako akoni minye ikado ka fo demsen naka mu mbora ko kuma kami mu da do wara chokui ko minye kado ka fo ejotiki ka joninga jalaki jalaki mami na bunena anina akana bone anina fufala kikui mami ngera sababu ninga mbara nunge atikila ma uminga nga kula kritikila ma fo ubaro ka sikisinga ode kumbe ikado ka fo demsen naka nunda kunungo kumbe ka bo fa cha manve ningu kadusu makasa ko ningira minye kado ka fo Abdoulaye Sango ale kunu nyemene bere ale kumu uchemo ale kumbe ka kuma ngoni fo yusu akokunungo ma ubora fa bela jeli nve minye commissariat mimbe ikado ka fo ni woroina commissariat du 5e arrondissement ka tabla ikado mairie d'Akorolala tribunal mimbe komini nani nana ko jama ubora fa bela jeli nve shifundo dorete chamga sa yakana ke bwanza ngoi anfana ka nyita layina anga jamana fama ufe mamu semeni ngoina ikado ukamine jona uyewale minge wale ikado amainfiu Odirga bako o je kulusigira senga obemi wele ko foulard rouge kido wara ko fo mi nyeka do ka fo musroni walma banflable mandigu yusu ningo oluko ni siru utela o kukadu suma kasa ko ningira obejeli ko ngovo amanyema no e jibril jaloe ale ko na ninga kuna fondila wele ka jira ka fo o jeremi nganga sikisinga kunungo o ko ka bo adoko koro ka keni ko were tabulo ko ninye mawula ka do o akano be ka do sigila ma ko fo o ka jira ka fo usrani men ko ingana yele maka ko were yusu
Yusu o de kama ale kɔni bɔra ni ngi se mo ko bɛɛ lajɛlen kɔnna o k'a fɔ ko ka ko in ŋɔni bɔ a mɔ nka o ma foyi bɔ sɛdeni sɔngɔ la koyi bari sabula min ye Abdoulaye Keita ye Ala ma hinɛna la o Yusu ni kisɛ kɔni cira ale la n'a atayana a ko kɔni dafɛ k'ale kelen da koyi ko maa wɛrɛ fana marifa dasira o fana la ɔ an bɛ waati min na sisan o bɛ furakɛli minɛ kɔnɔ a bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ Gabriel Touré kɔnɔna dɔgɔtɔrɔso la ɔ ko waati min na i ka dɔn nin wale in kɔni min ka kɛ ko procureur min bɛ i ka dɔn sigida nana k'ale y'i jɔ jɛnifɔla jɔyɔrɔ la bari sabula min ye ka dɔn polisi ma 6 a bɛ i n'a fɔ mun sen bɛ a ko kɔni na ɔ k'a kɔni ye i ka dɔn tigɛ da olu kan ni ka to o datugu o datugulen bɛ min école de police la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ka kɛ ni kibaruya min sɔrɔ la n'o bɛ i ka dɔn sɛbɛnfara in kofɔ Musa Bilali Sidibe nin y'a ka fasiri ye indépendant kɔnɔ. Indépendant ni ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni ma ta o ti dɔwɛrɛ o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale kumanen don a ko di min ye attaque min kɛra n'a ye entreprise convoqué Mali ani ATTMSA yɔrɔ min n'o ye Kwale Muruja sira la i ka dɔn ministre de la défense et des anciens commandants ani ministre des transports ninnu y'o sogo donni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na Youssou Konate ka fɔ la min ye a ka dɔn Soir de Bamako kɔnɔ sibiri don janvier kalo tile 11 san 2021 min entreprise convoqué Mali ani a ka dɔn a yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mauritanie entreprise dɔ ye n'u b'a wele ko ATTMSA olu kɔni ye kun de ɲɛsinnen don nin yɔrɔ kofɔlen n'o ye ka nin siraba in k'a dilan min ye a ka dɔn a yɔrɔ a bɛ tali kɛ Kwale fo ka taa se Muruja ma min ye a ka dɔn nin min kɛra sa min ye nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a bɛ Madina Kakɔlɔ i ka dɔn o fanfɛla ninnu a ka dɔn fanfɛla ninnu na min ye chinois 2 ani Mauritanien dɔ a ka dɔn chinois 3 ani Mauritanien 2 u kɔni u y'olu ta yaw min i ka dɔn k'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen ka dɔw jeni ka tila ka dɔw ta ka taa n'u ye lajɛso min a ka dɔn a ko yɛrɛ a gɛlɛyara cogo min na an ka gouvernement a ka dɔn o kɔni ye délégation bila ka taa dimanche don juillet kalo tile 21 san 2020 juillet kalo tile 25 san 2021 min ye ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Camara ani ka dɔn awa min ye ministre de transport ministre des transports et des infrastructures madame Dambele Madina Sissogo min ye a ka dɔn ninnu ye taama kɛ taama min n'o taara min ye ka taa u ɲɛ da a ka dɔn a ko kan nka a ma kɛ a ka dɔn min ye chinois yɛrɛ olu ka ambassadeur ka dɛ Mali kɔnɔ ani Mauritanie a ka dɔn ka lasigi chinois ka lasigiden minnu bɛ yen min ye a ka dɔn nin dugu fila min filɛ nin ni dankarila a ka dɔn ni maa kofɔlen ninnu na min ye a ka dɔn ni gouvernement ani ka dɔn a min ye GEMGA mi ani ambassadeur mbe Chine ani Mauritanie Mali ta ani Mauritanie ta nu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan min ye ani Nara maa ɲɛmaw waati min na u sera sa min i ka don u y'a dira n'o ye an ka ministre de la défense ye k'a fɔ nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la min a ko gɛlɛyara u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ye nin kɛ ani ka dɔn maa minnu minɛnen don u se ye fɛn fɛn ye a ka dɔn u n'o kɛ Mali ni Chine badenya ani teriya o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛman ye chinois kelen sɔrɔ a ye maliden dɔ sɔrɔ min ye a ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn ministre min bɛ yen n'o ye a ka dɔn ministre muso in ye madame Dambele Madina Sissogo ale fana y'a ka haminanko bɛɛ lajɛlen fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye sa ministre de la défense et des anciens combattants i ka dɔn awa n'o ye colonel Sadio Camara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye chinois ka ambassadeur ye k'u kɔni a ka dɔn baara a kɔni ti jɔ u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka lakana ta ka n'u sɛgɛrɛ walasa min kɛra o ɲɔgɔnna kana kɛ min ye ambassadeur ye olu fana ka foli ani tanni an ka ministre de la défense ma a wuli ka jɔ min kɛ a don ni bi cɛ a ye baara min kɛ a don ni bi cɛ ko dogolen tɛ a ka dɔn olu la a dogolen tɛ a ka dɔn min ye Chine jamanadenw na min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ foli ani tanni u b'o lase Malidenw chinois bɛ bamanankan mɛn o chinois bɛ bamanankan mɛn chinois bɛ bamanankan mɛn ne de taara u ka sanisi feere yɔrɔ in na ka kelen za cɛ chinois muso ko ne ma ko foronto bɛ k'a la n ko foronto bɛ k'a la
Avec Chogori Yusu. Gado indicateur Jironubo, ale Pumana, Gawo, Aleni Ansongo Che, Ayusu, Ningoni, Nisra Danga Mina B, A Srangoni, Kachene Mekasi Hagela, Fo Bingalikalo Bika Bingalita Kamo Segre. Okoromasuri Mingaratene, no Bekunungu Kufo. Mengu Jadisu Tenunu for the Sony. Yebe Bingali Stratigano. Oh, Acham Ape. Why, Mesra etamai, parce que Nisra etamai, Moulbe Arlanti. Ni ni de poule B. Abeta Kerega, Takara, vitesse Basoro. Abada. Donc, Abe. Taminge ka o wati nunge do bina sara dawnye parce que muli sara bulata roja yusu mi ye tanando kalo kle muga ani woro juwe kalo samba fula ani muga ani kele ga woni ansongo che ako bingali ya wali do kon dara ninga muli do kon segerere forba mobili mamu mbe tagasinga akonna na yusu ansongo ale ninga o che o ko koni kera sababu ye yusu mobili mi wele ikado ko 17 ale boto ga o kata ansongo o ko mi ye kulu marfatuko kon dara kata mobili ngoni nyeda akara gube yan fa fe o flani ikado gabero o fasike ba ko akoni ngara sobe musodo ale koni marfa koni ndashira ala asin fa koni ve o yusu marfa koni ndashira ala horon mela jela o yache ninga tanai gawo docteur solo ninga ta fragalu koni boloda ma tom memoli kono aka o minye ikado ka fo marfa tigi nunye o yu bo ku bela jele da o disika ku momo warbe mi ngu telephone be mi mbolo mfe mi mbe nu obi umawonya yu bela jele salo ninga tanu ye yusu kame wati minena fo sisa o gobe mi me folani ni wale intara ko yoro koni nyamfa segere ko bingali nyonya le men yoro ina de yusu wallahi o ko anga jamana fama ka laje o fero ka ni de bal kaseka sigisenga wala sa ni bingala wale nunu ikado danga be seka kare ala chugo na yusu abana wati ko ni ikado aleshira wati corona ambe ikado kanumba do fu e danti e fulimina ire doake ikado MC Mapau o ni ala sona mami ikado karido ademso ikado yusu alebti bulu do mana la de no be binta sisugo ale ni yusu kulubali kufa be ke mayamugo merila Ndesani. Oh, ande muso ka konyobi. Lajos. Ka furu siribe ko ala ka furu ni shibe. Anta de suba kasaye. Ni encore ke. Abo. No Sunche Traoré. Sunche Traoré o flane kati tobininguru. Okol so fam fe no JPK. Abo. O JPK koro sake. Abo. O mi okol so mi ka be awe kalange. Abo. Kadvili fam fe. Abo. O mi Sunche Traoré. Koso. Ale koni ala ka kalfam na la. Ni ala sona ma ashudo ngoni. O kembe ka blasini 16h la. Ambi dodo ne ke mi encore ke no Sunche Traoré katin to biningoro ko ala ka daro nema ka faras la mashuka da no boray fule amma la se alibi ni avocado ko mesi manyama amba fu Ablaye Maiga anga fuka walimano Mariam Diallo Madam Maiga ka fuka walimando kaiba jabate sa mi amenya anga chukoroba kaka duo kanye toto sirugo kwa ka fulifi ibe toto derivonye amenya kaka duo kanye ame kai gouverneur fu mi avocado Musa Bala Sumare amba fuka walimando kai ka mama national njai sibi amba fuka plateau la ka foli anutanu ko lase mi alibi papa Sangare no avocado Amadou Sangare no ba wole ko papa mi saka service ani afrumuso no avocado Mamusa koye ale galado na bay aflane fomba bugu mba fuka walimando na yale fuku mamina ame foldi nyama jawma abika na mene watina aka mobili kono mba fuka walimando ka folidi madam Bagayogo ami fanema ka bada foli danti folimina ambe ikado tanti kanya aja sanogo zernina amba foka wale nyumondo kumba sidibebe ambe nunu bela jelefu astantogola mimbe talike nyare la abika na meni watina badara kone ale lokol karamo IFM na buguni kinga la mebo ambu foku wale nyumondo anga musokoroba nyumambe ni watina bafanda demfrabola do amba foka wale nyumondo bakari fofana ka folidi amoni watina bintu ambe afoninga wale nyumondo madam Samake bintu Samake ka folidi luxibote ikado karboto numero demo
Benogo ale ni ka dɔ ka fɔ Usmane Bari an bɛ u fo ka lavier fo ka a wale ɲuman dɔ danti foli min na min bɛ tali kɛ sigida yɛlɛma ɲɛma Abudu ko ka foli fi i ye nin waati in na danti foli min na Abudu a ka kɛnɛ basi foyi tɛ a la Lajosi Kulubali don hɔ an bɛ foli lase Kɔna Sori Sori Tarawele an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn min ye Sori Kɛmɛso an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ani waati min ye Kɔna Messi an b'a fɔ sanga ani waati ka Ali Kɛmɛso fɔ Ali Kɛmɛso grand frère de valeur an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Mame Aïdara président an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka dɔn entreprise Emana ale filɛ ni Titibugu la ka foli lase dugutigi Tigana ma a filɛ ni Mendekura sanga ani waati Tanti Awa Jara Ɲamoyi Touré an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Tanti Ɲamoyi ka foli lase a ka dɔn Marabare Tanti Azuma n'alu fɔ Basigina Keita Jangina Keita Akrosi Aluja an b'a fɔ fo ka taa se Mala pièce ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u wale n'an y'olu fɔ tuma min na Yusu an bɛ foli ani tanu ta ka ɲɛsin Yusu Aïdara mɔ masikikaw ka Yusu an bɛ a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn Bakane ale bɛ nin waati in na a ka bazɛn butigi kɔnɔna na a Banangabugu sugu kɔnɔna na an bɛ a fɔ bazɛn Samasa ka a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ butigi kɔnɔna na nin waati in na an b'u fɔ u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la Kulubali Dawuda ko a ka foli f'i ye an ka o san 31 Dawuda ça va Lajos an bɛ foli ani tani an b'o lase ali bi Fode Kone bɛ dɛ Fode Kone an b'a fɔ Douane Kati ka Mohamed Sako an b'a fɔ an b'a fɔ k'u wale ɲuman dɔn Sako Olding Douane an bɛ Sunkura Fane fo ka foli lase madame Cissé Tɛnɛ Fofana an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka madame Kulubali Fatou Fane an b'ale fo sanga ani waati Cité du Niger la n balimamuso don ani Mari Dunbiya balimamuso an b'u fo radio partenaires ka sɛbɛsɛbɛ foli kɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la aw ka timinanja n'a ka wulikajɔ la an y'o de fɔ maa mun fana bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati in na Facebook an b'u fo ka timinanja la ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Renouveau Télé Renouveau FM ma anw ka laɲini ye kelen pe de ye aw ka se ka kunnafoni sɔrɔ lafiya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o ye an haju ye an b'a fɔ aw ye ko k'an bɛn waati wɛrɛ Inshallah